Actuel media jabaran flavor malikono maliko ka an fuli bobe ma fa ho bismillah aga dum kibar kenika amanga bidon kibar dam ni jamana kono kibaro e kakeni sima songo jini sorogo ministry la jekeni sirako ministry ani bulula barakela munbe siko ni donko siratigela utkalo klim wanduru samba fla an wanduru wala sa ka nyefoli ke sima songo ka jamana songo ani munbe bo jamana werawla ka jamana songo ke wa mwan fla ani kemenani munbe bo jamana werala kulu songo ke wa mwan saba ani kemenani ministry Musa Alassane Diallo ye wele bla afede bagoma wala sa ka began songo no labato kosabe amebo anga jamana kono ko juwari ka fe kalata nyebla bara kunungulu kan chayelo ni wakati na kakeni owaliyo Ivoirian ye letiri kolondo soro bololo siroka mi kunye sinindo comité des droits de l'homme de l'ONU maoma mi na communiqué kolodo kumba kono mi be jamana nyama sigili kofo Anta Francis Jamanana, force ouvrière secrétaire général Frédéric Soualoya Djira, Koto ni nyonche la jemu tumbulu dara tenedo oblala Juma Somana, mi hakli natara François Bayruka kuna funujila la jekofe, mi ya Djira kabena aka gouvernement nyamayata soroko bunankoka septembre kalo klishegi samba flan mwanduru, mi la selikera Francis kuna funujila ofe. Amta Israel ka bidon kibar kunche Israel jamana de ye nyogon la jedoke utukalo kle muganduru samba flan muganduru at zerim pangru boda kerefe mini bersheba chemaja jamana sele fanfe o boli kunye ka yini Israel pilote ufe kuka kele jugu dabla ani kuka bom chili dabla Gaza jamana kan bitrata utukalo kle muganduru samba flan muganduru uklala ka boli doke o mina ube wele bla ka jega fodoke wala saka gouvernement bla ka son ben kan sebe doma uni amasche avec les cheki bo Israel jamana den clanche bora wala saka yini ka keleba ani ka mogo minenu bla actuel media de brand flebo ni negara ni garcia bidou kibarula ama fo okambe jem wati weru. Ce flash vous a été présenté par l'OTS Sistra Technologies et l'Université Bazo.